Allô? Ouais. Sani kɛrɛfɛ yan. Allô? C'est Fanda ma. Allô, ça va? A cogo di? Baasi t'i la. Sisan, n bɛ n'i bila ci dɔ de la. N ka minɛn bɛ mɔgɔ ninnu ka place la quoi. Donc, n bɛ ɲama n'a sɔrɔ n bɛ se. N bɛ taa n ka minɛn ninnu ta. Non, vraiment, pas en bien. Antle. Nana. Nam. Ça va? Ça va. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Fii fara. I cɛ dun baasi t'a la? Baasi foyi t'a la. Alhamdulillah. Aw yɛrɛ dun? Bon, tiɲɛ. Comme d'habitude an bɛ yan. Baasi tɛ kɔni. Non, baasi foyi tɛ. E yɛrɛ ne fɛ yan, a ka di? Juguman tɛ. E ka nali ka suma yan. Ni e dun fɛnɛ nalen i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ de b'i da ye. Mun ye? I y'a faamu yɛrɛ de. Ahan. Junior ka ko de don. Ko Junior wa? Junior ye mun kɛ tuguni? Musa ko Junior ye mun kɛ tugun wa? O tuma min bɛ senna e t'o kalama? E bɛ se ka kɛ e tɛ Junior ka muso ko kalama? Ok, ko jumɛn? Juguman tɛ o. Ne bɛ fɛ an ka fara Junior kan de. An ka se k'a dɛmɛ muso ko in na. Ni sɛgɛn tɛ fila ye, Junior ye kelen ye dɛ. Min bɛ Junior ko la e t'a kalama. Fɛn min bɛ ka kala sisan Musa, e ɲɛ t'o la. Ne bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan de ka Junior dɛmɛ a ka muso ko in na. Ni tɔɔrɔ tɛ fila ye, ni ɲani tɛ fila ye, i yɛrɛ b'a dɔn k'a ye kelen ye. Ala da Mijo ta ma. Mijo ye kɔlɔkɔlɔ da Junior kan. E yɛrɛ dun. A kɔni ka di n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ muso ko in na tiɲɛ yɛrɛ la. Nɛnɛ, i b'a dɔn i bonyaba de bɛ ɲɔgɔn. I ye n balimamuso de ye. Donc, n b'a fɛ cɛw ka ko i k'i da bɔ a la. Avanti. Wani wuri. Sigara titi sigi. Mamadi. Abe no. An basi tala. Basi tala. Ni ran boro du wona de. Asetu. Ni ni wuri jugumate. Alsa jazo ko yi ne jate mele chama de ki fa fe jazo ko yi na mela kuma kele ti jazo ko nte ne fe la ko bi wa fe la ko ko sino kada ka ne jazo do e ku chama ke nyo ti ay rek la mo ko sunu ni wati la ne don dola ni yɛrɛ fɛ fana fana bɛ dɔɔnin dɔn a ko la nka comme e yɛrɛ kunna ko don n b'a f'i ɲininka jazo ko in yɛrɛ bɛ cogo di e fan fɛ n'a sɔrɔ i bɛ jazo ko la walima i tɛ jazo ko la i k'o fɔ ne ye. O kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la jazo ka di ne ye. O ko furuko kumaw bɛɛ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. E ka di n ye ka taa a ka furu la. Ok. N'i ko jazo ka di e ye n'i k'i b'a fɛ ka taa jazo ka furu la ne tɛ se k'i bali. Sabula e ni dɔ balima de ye. Ni ko min ka di e ye a ka kan ne k'i dɛmɛ o sira fɛ. Nka n bɛ ko kelen f'i ye k'a gɛlɛya. N'i taara jazo ka furu la bi n tɛ fɛ ka mɛn ko i seginna ka na ko jazo ye ko dɔ k'i la ou bien a ye fɛn dɔ k'i ye.
Ni donna ni furu kelen na ni donni don segicogo wɛrɛ t'i la bilen sabula n ye kuma bɛɛ f'i ye ka dɛsɛ n'i ko Jazo kɔni ka di ye n tɛna se k'a fɔ n ye bali i b'a fɔ a ye k'a ka na ni yɔrɔ depuis an fa bɛ balolen ko mun ma kɛ o ɲɛnama ɲɛna o su o tɛna kɛ an fa tɛ yan bi jɔn de bɛ fa jɔyɔrɔ la ne ni anw ma diɲɛ dɛmɛ a ka musoko la jɔn de b'a dɛmɛ mais n'i y'a ye an y'an da bɔ a la a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ kale ka ne don ko f'ale yɛrɛ ni ye muso mun kanu k'o ka ɲi an k'o problème foyi t'a la nka a k'a jɔ an k'a lajɛ de muso mun n'a sɔrɔ a bɛ cogo jumɛn bawo an filɛ ni degun mun kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la o an ye genre to yen a ye mijo fili nka kɔlɔlɔ bɛ jɔ an ka bi an bɛ don min anw de don donc an t'a fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ de ka kɛ mais n'ale ko non a don ta a bɔ ta ale de jamalen don a ma na n'a yɛrɛ ye koyi mɔgɔ de y'a bange f'a ko de bila a kun na wa a bɛ yan an ka mara de kɔnɔ an minnu y'a kɔrɔw ye a b'a ta an ka dabada de ma n'a ko de tɛ kɛ sa an m'an da bɔ a ka musoko la hɛrɛ bɛ si a bɛ tile wa muso in n'a y'a ta fɛnɛ a tɛ don yan. Musa e bɛ ka dusu bila hakili ɲɛ dusu tɛ o e bɛ ka ɲinɛ min kɔ hakili min bɛ aw la o tɛ junior la o ye kelen aw bɛ se k'o ko yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ hali aw m'aw sara junior la ni o fɛnɛ min ye fɛnɛ ko ne da donyɔrɔ tɛ a kuma la ne da donyɔrɔ b'a kuma la dɛ parce que aw balima de a mana taa cogo o cogo a tɛ taa ka ne fɛnɛ to o de ye ne kuma da ye. I ka kuma latigɛ tɛ e ma bɔ k'a fɔ sisan ko hakili man na o tɛ junior la n'o ye tiɲɛ ale kan ka ta an ka dabada de ma bon an tɛna ale su ka kɛ kojugu kan an tɛna su ka kɛ kojugu kan donc n'ale ko a jamalen don anw fɛnɛ jamalen don a bɛ to dɔ t'a la o ala kama a yɛrɛ de i da bɔ ni ko ye i da bɔ a la. Musa ne da tɛ se ka bɔ a la ne nana kuma e fɛ de pour que an ka se ka ɲɔgɔn na faamuya mais ne ɲɛ b'a la e dusu de bɔlen don. Dusu bɔya tɛ. Ayi. I bɛ kuma a fɛ a ka ko in ta ni hakili ye n'a ko a tɛ kɛ ne n kalela ala la hali n'an ka balimaya min ban a sen fɛ a bɛ ban bawo ne tɛna to kojugu wɛrɛ kana kɛ du in kɔnɔ yan tuguni ka taa ɲɛ ne balolen yan. N'i ka kuma faamu ne bɛ kuma junior fɛ mais ne fɛnɛ bɛ min f'i ɲɛna kɛ dusu in dɔ bɔ a la ala kama i y'a faamu wa. I y'a faamuya. O de tun ye ne nakun ye Aisha dun. Bon a bɔra fɔlɔ. D'accord ne bɛ sira ɲini. Antle mugu. Ambantle. Mira. Ça va? Ça va. Ah. Mugu ne yɛrɛ kun mago b'e la o. Aha. Awɔ. Oh, ici. Mugu. Mais mun de bɛ yen nɔ? Cogo di tan? Depuis ne ni junior bɔra e fɛ yan. An ye fɔ ka bɛɛ kɛ woroko la. Awɔ. Fo bi. Ne ma mɔgɔ ye an fɛ yen e yɛrɛ tɛ ka ye fana. Mira, woroko in awɔ n bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la. Ne yɛrɛ bɛ ka solution de ɲini a ko la yɛrɛ. Nka n y'a ko di jeliba min ma dɛ o de taalen don voyage la a taara dɔ ka furusira tagama de la o de bɛ k'a ko sumaya n'o tɛ n'ale nana hali bi an b'a ko sigi sen kan. Ne yɛrɛ bolo e ɲinɛna de o. Ayi n ma ɲina e k'i kɛ pewu a dan ye dɔrɔn ale ka na de e kɔni b'a dɔn junior ye ne teri sugu min ne kan ka ɲina bɛɛ ka fɛn kɔ fɔ ale. Kabini o don an b'o kuma kɛ yan i kɛ pewu i y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn nka a fana y'a ka ko teliya dɛ. Awɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na a bɛ teliya y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ kana na hami yɛrɛ awɔ awɔ
N'o tɛ à part ça. A bɛɛ ka fisa. Lambe dɔrɔn o ye furuko in de ye. Kana jigin ne yɛrɛ la ko i mugu. Furuko in a bɛ ne ni kan yɛrɛ de. Et puis pression de bɛ ne dala du kɔnɔ fana. O de bɛ k'an bila nin na tan tɔ la ye. Yarɔ. N y'a f'i ɲɛna cogoya min na a bɛ ɲɛnabɔ ya mɛn. O bɛ diya ne ye ko i mugu. Ni Ala sɔnna ma ne bɛ se bɛɛ de kɛ walasa ka nin ko sigi sen kan. Mugu dalen n'i la dɛ. N tɛ ka. Ko e de y'ale teri kelen ye. A terikɛ sɛbɛ kelen min ye mɔgɔ min ye. O ye e de. Nka ne fana dal'i la dɛ mugu. Don an jigi kɔrɔ. Dalen n'i la i y'a mɛn. Awɔ n'o de f'i ɲɛna kana na hami yɛrɛ. Nin ko in bɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn. Voilà. Ne sira ɲini o de kun don. Ok y a pas de souci. Kana na pressé i y'a mɛn. N bɛ nin ko in k'a kɛcogo la a y'a faamu. Mais junior bɛ ne se problème ma sa. N'a fɔra ko min sigilen don yan Mijo bɔra na ka na problème sigi n da la k'a ta kɛ mankan fu ye n da la nin fana bɛ bɔ yan ko ale ka woro ko mais junior bɛ ka baara da ne kan dɛ. Non ne t'a dɔn junior ta ye nin ko de ye quoi. N ye teri ye mais n ma deli ka junior ta yɛrɛ ye quoi. An tile Boisiri. An ba nɛnɛ. Naamu. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ. I cɛ dun. Baasi t'a la. Baasi t'a la. Baasi foyi tɛ. Alhamdulilah. An ba. Baasi t'a la. Alhamdulilah. Baasi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ. Alhamdulilah. Anw fɛ yan bi o ka di. A ma juguya Boisiri. Baasi tɛ n tulo b'i la. Junior ka ko de don. Mun tun ye junior sɔrɔ tugun. Boisiri a ka muso ko kɛ. Ne kumana a tɔgɔ a kɔrɔkɛ fɛ ka dɛsɛ Musa. Musa tɛ k'a to ne ta la. Junior dun fɛnɛ kulo jalen don. Junior bɛ ko o ko la a yɛrɛ ka ko laɲininen de don. Ne hakili la du in mɔgɔ foyi tɛ yen min ma kuma junior fɛ. Nka junior de ko k'ale tɛ mɔgɔ lamɛn fiyewu. Ko junior ka fara a kɔrɔw kan ko ka dilan ɲɔgɔn fɛ. A ko ayi dɛ ko min bɛ ale hakili la k'o de bɛ kɛ. O ba ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ yan k'a da tɛ don a ka kuma na. Ne yɛrɛ kumana o fɛ cogo min na o ka sabali k'i tigɛ d'a dusu kan k'a da don kuma na. Nka n'a fɔra ko halisa o ko kelen de bɛ sen na cɛnin ko k'a tɛ diɲɛ maa si lamɛn ko fɔ ale kelen hakili na o bɛ se ka ɲɛ. Ma nɔgɔn dɛ. Kɔrɔw ma min kɛ kɔrɔw mana fɛn fɛn fɔ yan ni anw kumana o fɛ o b'a to anw ta la. Kɔrɔ ma min kɛ an na n'ale ko k'a b'o kɛ an na an fana tɛ se ka jɛn n'o ye dɛ. An ka taa jɔ an masaw kɔrɔ k'an kun siɲɛ o bɛ bɛn tiɲɛ ma. Nka an ka n'an jɔ an denw fana kɔrɔ k'an kun siɲɛ an tɛ se ka jɛn n'o fana ye dɛ. N'i y'an kɛtɔ ye ka fara junior kan don o don n'a sɔnna don min na ka fara a kɔrɔ ninnu kan dɛ a n'olu ka ko dilan ɲɔgɔn fɛ o don ne bɛ kuma aw ba fɛ an fana bɛ fara o kan ka se ka ko in dilan ka ɲɛ. N'o tɛ foyi t'a to an da ka don kuma in na. A ka d'a ye cogo min na a k'a kɛ ten. Boisiri n y'a faamu tiɲɛ yɛrɛ la junior bɛ ka taga ni ko in ye cogoya min na a tɛ kɛ ten nka ne bɛna kuma a fɛ. I kɔni i k'a ladi ka ɲɛ dɛ. Kɛlɛ t'a ni ne cɛ dɛ. Balimaya ka dilan o de ka di ne ye. Ani kɔrɔ ninnu ka bɛn n'a ni kɔrɔ ninnu bɛnna diɲɛlatigɛ ko o ko la ne b'u kɔ. Nka tant que a n'olu de ma bɛn fo ale kelen b'a ka parti la fo ka diɲɛ wuli ne tɛ fara a kan o ko la. A ma nɔgɔn. N y'a faamu o de tun ye ne nakun ye. Baasi tɛ. Ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo n'i taara i bɛ yen n k'aw fo yen. U b'a mɛn. I bɛ n ka foli fɔ n burankɛ. U bɛɛ b'a mɛn. N ba. Tɔnɔ Lɔn. n y'a essayé ka kuma dara a fɛ
donc a y'a yira n na ko baasi foyi t'ale fan fɛ n'a y'a bila yɔrɔ min na k'ale bɛ yen vraiment a ye ne choqué kosɛbɛ parce que n tun ma sigi n'a ye k'a fɔ ko a bɛna nin réponse in de kɛ ka n kunbɛn a vraiment ko ne ye mun yira n na o ye nin ye a ko n bɛna a kuma f'i ye o ɲɛna o diyara n ye kosɛbɛ wa a ko yɛrɛ tɛ bila ka sumaya yɛrɛ bilen koyi sabu k'a d'a kan ne ni n terikɛ ko kuma n'a ko la ka ban an kun y'a bɛɛ sigi sen kan nin sɛbɛnni in yɛrɛ tɛ ban fiyewu an m'a furusiri kɛ. ok problème foyi t'a la donc o la ne bɛ kuma junior fɛ donc an m'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan. ayi i b'a fɔ Dara ye ko ne ko a ma se k'a fɔ ko ka taa wari mugu ɲini ka na k'a kɛ koba ye ko ne ka laɲini t'o ye fitinin min b'a kun dɛ a ko ta an k'a kɛ n'o ye k'a ko teliya k'a kɛ cogo min na a ko kana mɛn sen na o kɔni ye ne ka hakilina ye. ok problème foyi t'a la donc o la n bɛ kuma Dara fɛ tuguni n'a ye min fɛnɛ fɔ n'o tɛ ne kun ko n bɛ se ka nin ko in y'an ka bonya dɔɔni. nin ko in ma se o ma ni problème nana ka aw sɔrɔ cogo dɔw la olu résolu tɔ la ni an ma sigi ko fɔ aw ka a ko ta ka taa kɛ koba dɔw ye n'an m'aw cogo dɔn a ko bɛ lasumaya n'a dun sumaya la ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ kuma bɛɛ mɔgɔ b'a dɔn an bɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔ muso min ta la n'o bɛna kɛ natɔ ye wa. mɔgɔ kɔni t'o dɔn. ni an ye nin ko in bila ka sumaya o mana na o tɛ ka na ko wɛrɛ fereke ko wɛrɛ la wa an b'an teliya ka nin de kɛ o la a dɔw la n'a ye nin kuma mɛn n'a kɛra nafa ye n'a nana o fana kan ka dilan cogo min na an b'o dilan ten ne kɔni hakili la. bon kuma dɔ kɔni tun bɛ Dara da dɛ Dara tun bɛ k'a yira ko n'a nana ale bɛ a kɛ tan tɔ ale b'a kɛ tan tɔ. ayi i b'a fɔ a ye ko ne ko k'a k'o bɔ a kunna n'a kɛra nafɛn ye ale da t'o kuma na a k'o ko to ne ma ne de b'o dilan sabula adamaden n'i m'i cogo dɔn n'i y'i dusu bila ko bɛɛ ɲɛ k'i bɛ ko bɛɛ kɛ dusu b'i bila ka kɛbali kɛ dɛ. bien i ka kuma latigɛ tɛ ne fana y'o kelen de fɔ a ye nka a kana na dusu bila hakili ɲɛ n'a ye dusu bila hakili ɲɛ a bɛ kɛ tiɲɛniba de ye. ni n buramuso kɛla sigi fɛn ka na o ko kan ka dilan cogo min na an b'o dilan ten o tɛ se ale ka kuma yɔrɔ ma i ye n faamu i b'a fɔ ye ko in tɛ bila ka sumaya dɛ ko kabini san ko n bɛ wuli k'a ko sigi sen kan nin semaine bɛɛ furusiri bɛ kɛ. ok problème t'a la donc an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. ami ba ne bɛ na fɔlɔ. baasi tɛ Ala ka sira diya. ami n ba. mami ne b'i fɔ koyi i ka hakili ɲumanya la parce que e ɲɔgɔn teri sɔrɔbaga bɛɛ de tɛ bi dɛ bi teriya la o don la i ye conseil min di yan ne k'a kɛ komi n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na wa n ye faamuyaba de sɔrɔ ne b'i fɔ koyi i ni ce i ka hakili ɲumanya la ni e kun tɛ ne kun tɛ bɔ ni fili kɔnɔ. walayi olu tɛ foli bɛ ba ni ne ye mun kɛ a bɛ n'a fɔ ne y'o kɛ n yɛrɛ de e ni ne ka teri a bɔra tina k'a kɛra balimaya de ye wa. ne yɛrɛ kun ma ɲina ne ko e n'i ka cɛ ka ko ye a y'a bila da jumɛn na. bon o bɛ cogo dɔ la. cogo dɔ la komi n'a fɔ cogo di. i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na i ka cɛ in filɛ nin ye a bɛ dɔrɔgu feere ni joint feere ni nɛgɛ n'a dun ma olu dabila cɛn na ne tɛna se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la. tiɲɛ min fɛ koyi n b'i dɛmɛ o yɔrɔ la mɔgɔ min tɛ mɔgɔ sɛbɛ sen kan i b'i ɲɛ tugu ka taa furu i ma an ka kɛ yɛrɛ ne nana den sɔrɔ nin o ti kɛlen ka zon den wolo an k'o yɛrɛ bɔ a la ni mɔgɔ sugu a t'a ɲini k'a d'i ma wa a kariyalen don k'i yɛrɛ faga i bolo wari nɔfɛ. nin ko in bɛɛ lajɛlen to tan dɛ i b'a dɔn ne bɛna mun kɛ na walayi ne yɛrɛ de b'a dɔn ni ala tɛ mɔgɔ si t'a dɔn wa ka kala ye k'i ɲɛ tugu a la jɔn de bɛ sɔn o ma. ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n'a ma chance tant que n'aw kɔni ma nin jogo ninnu bila kana sɔn a la dɛ hali ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini i ka furu ma o da ka fisa ni nin ye. i
da to a nɔ la e bolo ko ne mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ ne furu ko ne tɛ taa n ka furu la n bɛ sigi ka nin kɔnɔ si bɛ diya n fɛ yen dɔrɔn walayi ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna ala k'an garisɛgɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka anw nafa wa o de dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ an na parce que ni i furula nin ma san dɔrɔn hali ni jogo ka ɲi mɔgɔ bɛ jogo sugu dɔ yɛlɛ la i bɛ kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye a bɛ ka ne sɔn yɛrɛ de da ne dusu yɛrɛ de bɛ ka kasi e dusu kasi ni man ne san an ka taa Abdoulaye i ye n wele c'est pourquoi n nana i ka wele jaabi Jazo n bɛna min f'i ye i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ i ka lamɛn a ka don yan a kana na bɔ yan Asetu ka ko in de don depuis ko in daminɛ ni fɔ ka na se bi ma ko n ma deli ka kɛ ne hakilina ye wa a ma diya n ye koyi n ye ko bɛɛ de k'a la pour que ko in ka se k'a dabila nka n dɛsɛra n b'a dɔn k'a fɔ i ye i nɛn don a kɔrɔ wa i ka fɔtaw sela a la nka n bɛna kuma dɔ f'i ye i kɔni lamɛn kosɛbɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ don o don ko i ye ji bɔ a ɲɛ kan ou bien i ye ko dɔ k'a la walima hali ni kala y'a gratter i bɛna don o don k'a fɔ ne ye mɔgɔ min ye. Abdoulaye n'i ka kɔrɔfɔ faamu a diyara n ye wa a bonyana n ma c'est vrai kow t'u dogo la i n'a fɔ fɔlɔ mais n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ maa si tɛ diɲɛ dugukolo in kan min bɛ ne Jazo dɔn ka tɛmɛ e Abdoulaye kan sabula e ni ne de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ Asetu tɛna kɛ ne muso dɔrɔn ye Asetu ye ne balimamuso de ni ne ma ji bɔ n balimamuso ɲɛna ne tɛ sɔn cogo si la abada ka ji bɔ Asetu ɲɛna n bɛ layidu ta i ye Asetu n b'a minɛ i ko furucɛ ɲuman kan ka furumuso minɛ cogo min na n b'a don n sogo ni n bolo cɛ fɛn min bɛ se k'a tɔɔrɔ ne fɛ yen ko n'o dan kɛra sumakalama ye n bɛ n hakili to a la n'Ala sɔnna ma an tɛna tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu. Jazo kumakan in dɔrɔn tɛ koyi e cɛ filɛ nin ye kumakan duman i bɛ se o la kojugu wa i nɛn ka di ni mɔgɔ o mɔgɔ ye e lamɛn i b'i ka fɛn bɛɛ ta ka na d'e ma k'a sɔrɔ e ɲɔgɔnna mɔgɔ lankolon tɛ yen nka n ye min f'i ye o kelen de don halisa. Baasi t'a la n'i ka kuma bɛɛ faamu n'Ala sɔnna ma an tɛ tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu sabula Asetu ka di ne ye ka se degré min ne yɛrɛ de b'a dɔn n'i ka kuma faamu. N'i ka kuma faamu. Ok. Dara, an cɛ Musa. Aba, ça va? Ça va. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Aba. E ko k'i mago bɛ nin na. Awɔ, sigilan fɛ. An cɛ. Dara. Naam. An ma juguya yan. Ne ni Tɔnɔ Sidiki kuma i ye kuma mun fɔ n ye n seginna k'o kelen de fɔ a ye a ko ko in tɛna bila ka sumaya bilen donc an bɛna ko in teliya et puis a tilala k'a yira n na an kana na a fɔ k'an bɛ ko in ɲanga bonya parce que ne yɛrɛ tun y'a fɔ n ye ko a ɲanga ka bonya n ko kun ka ɲi mais a tilala k'a fɔ n ye an k'o bɔ a la an k'a kɛ simplement donc o de y'ale ka laɲini ye o ko tile fila in na a bɛna ko in boliboli daminɛ nka a ye kuma dɔ fɔ n ye ka gɛlɛya fɛnɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a sirankun ye fɛn dɔ ye ne yɛrɛ fɛnɛ sirankun y'o ye. O mun fɛn Musa? Dɔwɛrɛ tɛ i k'i gɛlɛya
ni muso in donna i bɛ se ka ko o ko kɛ i k'o kɛ yaasa a da kana don kansinako kɛlɛ in na an bɔra mun kɔnɔ ani an yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ i b'a dɔn a dogolen tɛ maa si la donc i bɛ se ka ko o ko de kɛ i b'o kɛ yaasa a sen kana na don kansinako kɛlɛ in na n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ka an faamu. Ne ka kuma faamu. Hey, mu! Nche labo ka jan san. Nte kuma chama yɛrɛ la, nche labo ka jan no. Kuma chama negeti na dɛ. Mijo. O kuma agera cogo di? Agera cogo di wa? E b'o fɔ ne ɲɛna dɛ, nte kala banci yala dɛ, i kulo bɛ na. Ya mɛn a? Ne b'a dɔn pere, e de ye joueur kɔnɔna surugu a kana si ne fɛ so kɔnɔ. I bɛ fɛ joueur ka du in bila, a t'a bila. E teri jugu de, mɔgɔ jugu, ŋaniya jugu, e o de. Mijo, a sera i ka sabali ten. N'a fɔra ko junior bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ segin ka na so ka na lafiya de ɲini n'a fɔra ko sokɔnɔna ka kala bolo k'o sababuya kɛ e a tɛ so kɔnɔ waati dɔ la junior yɛrɛ bɔra so k'i ye da tugu ka tile minɛ k'a bila i kun e nana cɛ e b'o kɛ mun de la e bɛ fɛ ka mun de ɲini o la sisan i b'a ka tololi de kɔ. O mun de b'e ɲɛ sira la sisan c'est-à-dire que n ka faamuyali la sisan e bɛ taa an ka du kɔnɔ ko de ɲɛɲini sisan nɔ ka n'i sigi n'o ye kare kɔnɔ tɛ wa. Ha? Bon e n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ kare kɔnɔna la bi minnu bɛ ka musow ka furu sa depuis ala k'an da cɛ n'a tigi ma deli k'a ye ne ye mugu tɛ. An muso. I muso tɛ n ye i muso tɛ n ye kana fɔ ma sa furu la ye ala ka ne kisi e cɛ ɲɔgɔn ma. Mijo ɲɛ bɛ yɛrɛ mankan negeteli la mankan fu a negeteli na dɛ n sen na n bɔra accident na ala ma mɛn a kɛra ala fara n kan de sinon i tun tɛna n sigilen sɔrɔ yan. E sen kɛ i sigi dɔrɔn k'i réfléchir i sigi k'i réfléchir i sen banana kun min kama kɛ dɛ i ŋaniya. N'i y'a ye tɔnɔ Sidiki bɛ k'a fɔ k'an ka ko in kɛ jooni a y'a dɔn k'a fɔ muso in ye mɔgɔ ɲɛnama wa ne b'a dɔn tɔnɔ Sidiki tɛna muso lankolon ta k'a di ne ma wa fana o tɛmɛnen kɔfɛ ni muso in nana ne b'a dɔn ne kan ka min fɔ a ye fɛn na i hakili latigɛ o la a tɛ kɛ i n'a fɔ Mijo t'a ɲɔgɔn. Musow ka ko don i b'a dɔn muso hakili ka fɛgɛn. O ye tiɲɛ. Donc cɛ k'a jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la dɔrɔn ne hakili la o de ko base ye ni cɛ y'a jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la walayi cɛ tɛ se ka dɛsɛ muso la cɛ tɛ se ka dɛsɛ ka muso nɛgɛ donc o bɛ ko min na i gɛlɛya mankan min bɛ ka kɛ du kɔnɔ vraiment a man di ne ye kasinayako kɛlɛ min bɛ ka kɛ du kɔnɔ vraiment a man di ne ye. Ne y'i ka kuma faamu nka muso mana kɛ fɛn o fɛn a cɛ de don n'i ye muso kɛtɔ ye ka sira dɔ ta i b'a sɔrɔ a y'a y'a cɛ de la depuis muso na kuma n'i y'a yira la k'a fɔ ko nin man di ye a bɛ ka ko dɔ k'i balimaw la soit a bɛ ka ko dɔ k'i fa la soit i ba la e y'a yira la k'a fɔ non n tɛ fɛ i ka nin ye tugun yanni diɲɛ wuli cɛ a t'o kɛ nka ne ye muso ye manamanako dɔ la ka tila ka dɛmɛ a fɛ tugun walayi don dɔ la a bɛ to tobi i yɛrɛ kun na ne yɔrɔ dɔn a kana jɔrɔ n'o ye. O fana ye tiɲɛ ye. Ni muso in nana n'a ma k'aw fɛ a ye da la a bɛ t'u fɛ yen. O diyara n ye vraiment nin diyara n ye yɛrɛ de donc i k'i jija n'i sera ka kow kɛcogo la a ka ca ala fɛ du in bɛ suma. Inshallah. Wa o de y'an bɛɛ ka laɲini. Ala ka ɲa d'an ma. O de kun ye o de. A diyara n ye. I bɛ se ka taa. Ŋaniya juguya de y'a to n'i ye accident kɛ wa e tun kan ka to accident in na de. Ne t'a dɔn kun min na e wulila o parce que e yɛrɛ nafa foyi de t'e la e bɛ mun de ɲa Mali ye ni furusa tɛ. Mijo k'a fɔ ne ka accident k'e nɔ t'a la a bɛ bali ne la. Awɔ ne nɔ b'a la dɛ wa i ye nin dɔrɔn de ko wɛrɛ bɛ k'e la ni tile filanin kɔnɔna la kɛ min ka jugu ni nin ni joueur ma segin ka taa so bi walayi bilɛ mugu e bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ la fo hɛrɛ. Taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka joueur ɲini o la joueur tɛ ne bolo dɛ. A b'i bolo a b'i bolo bi a b'i bolo sini teri jugu a b'i bolo ni n'i fiɲɛna ne tɛ tɛmɛ nin kan koyi walayi bilɛ nin ne ka kangarida laban nin ni joueur mana so bi walahi
i bɛ mun ɲini i b'a sɔrɔ. Wallahi ne tɛ n tɛ e fɛ. E musoro i b'a dɔn dɛ e ka kuma kama yɛrɛ junior ko k'a bɛ ko dɔ la n yɛrɛ tɛ ka don a la nka i ka jamaniya yɛrɛ o kama n bɛ don junior ka nin ko in na. I sigi k'a lajɛ i m'a fɔ k'a ye du bila dɛ i m'a fɔ k'a ye du bila dɛ i bɛna ko wɛrɛ mɛn na mun ni du bila tɛ kelen. Ne b'a dɔn nin ŋaniya bɛ kɔnɔ a mɛnna koyi. Joueur ka ne furu ka ne to so kɔnɔ n kelen k'an kɛ sokɔnɔ parleur o ŋaniya bɛ kɔnɔ a mɛnna koyi mais faut que e fana sa kɛ e tɛ bɔ tan don o don e de bɛ te wuli k'a di sigida mɔgɔw ma sinon kɔni mɔgɔ tɛna te wuli k'a di ma faden sago jugu sago ne ye min f'i ɲɛna dɛ o garde i kun. Wallahi n'o de fɔ ne tɛ n tɛ e fɛ nka e k'i sigi k'a lajɛ i m'a fɔ joueur ye du bila dɛ e bɛna kuma wɛrɛ mɛn nin ko in na mun ni du bila tɛ kelen muso jugu la yɛrɛ ne t'a dɔn joueur ye a to a yɛrɛ ma ka ni muso sugu furu kun jumɛn la a den ti bɛrɛ bɔ nka a da e k'i sigi i bɛna o non wallahi ne tɛ taa e fɛ o ka hati. Ma chérie, devine quoi? Devine quoi? Ouais. Dis-moi, s'il te plaît. J'ai une belle surprise pour toi. Surprise? Oui. Ah! Nah, leje. Maro impressionné no vai. Impressionné bal. Nah, leje. Nah, leje sa. Niet. Ti. C'est pour toi. Merci beaucoup. J'espère que tu as bien. Je t'aime tellement. Moi aussi. Ouais, c'est une chérie. Yoro akadne ka toka kaduni nunu qui est ma belle. Ça va aller. Ok. Tu sais? Nini grand frère kuma. Aku ka sona nga furu. Ouais. Les fleurs na belle. Ame ko bela jelen sigi senya. Inshallah. Awa. Nere na fumana. Yoro? Ok. T'inquiète, il y a une co banane. Ok. Ya femme. D'accord. Ok. Comme impression nous donne. Marketing. Ok. Avec moi. Si na igana daga sori ma wole. Abe. Bye. Bye. Hey, ça va? Ça va. Calme. An foyi tɛ yen. N kɔrɔ. Naamu. Ne bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ e tɛ ka se du kɔnɔ. Mankan dun cayalen don k'i tɛ se yen. I dun t'a la i ka taa bɔ yen. I b'a dɔn n dɔgɔ a ka di ne ye ne ka taa bɔ du kɔnɔ koyi nka mankan mun bɛ du in kɔnɔ dɛ o de kɛlen don ka ne bali ka se yen ko e yɛrɛ k'a lajɛ n'a fɔra ne kɔrɔkɛ muso ninnu olu bɛnnen tɛ ko la sanga ni waati bɛɛ kɛlɛ don ka di don man di kɛlɛ o bɛ se ka du nege don mɔgɔ la cogo di. Ne tɛ se ka n ta f'i ye. O don na ne bɔra so ko n bɛ taga bɔ Aisha la. An bɛ ka bɔ dɔrɔn ni jo bɛ ka don. Ayi kɔrɔmatigɛli bannen yen nɔ. I t'i miiri diɲɛlatigɛ kuma lankolon fosi ma ni jo ma min fɔ n ma. Ne kɔni tɛ ne kuma fɛ ka dɛsɛ u ma ne lamɛn. Ne dabaliya banna ninnu na dɛ. Voilà. Nin bɛɛ de kama ne tɛ ka sɔn ka se du kɔnɔ. C'est-à-dire ninnu yɛrɛ ka kansinaya ne t'a dɔn nin ye kansinaya fasugu mun de ye quoi. Ne mana n ka kansinaya la ne ma ninnu ta ɲini. I n'a fɔ u sigilen don cɛ kelen de kun. Ka ninnu to nin na walayi ne tɛ taa du kɔnɔ. En tant que u ma kɛlɛ in dabila ne tɛ taa yɔrɔ si. O n'a ta bɛɛ e man y'i fa du bila. F'i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye furumuso de ye. N'a ɲɛna du bɛ diya. N'a tiɲɛna olu ye tagabagaw de ye o. Anw de ye dudenw ye. A lajɛ i ka segin so. An dɔgɔ n'i ka kuma mɛn. N'Ala sɔnna a ma tile fila in na n bɛna lajɛ ka taa bɔ so ko ne ka to ka taa bɔ du kɔnɔ n ka taa fan fɛ. N'Ala sɔnna a ma tile fila in na n bɛna taa bɔ. Ni ko ten. Donc ne bɛ taa fɔlɔ. Ok. Ka se ni ɲuman ye.
Nene. Junior. Ansawa. Ça va? Oui, ça va. Ok. Bah, je vais Bah. Nene ko mako belo. Nene o kadi. Ko bilo. Junior de. Ni ko ya dani ma. Ne akila nga fara nyonga ke ga muko ni. Nya ebe ga ta chuga mi. O ta ta chugo ire. Ebe ga ko intan telia yere de kwa. Etika sunga kuma sara musa nuna dara yere ke kere bete. Ya dani ma ni me fanga dara nunu faranka. Anga muso ko nyene boko. Ika na ko yere ke kele na ko. Yere ba do pere ko muko kele tsega ko. Nene. Eborani mu fosa. Wona Adam Norila. Jone be dun wona ne ma muso kuma fa mo ko nyana. Nga ulla gu jori ka tekene te ko fo ol sago. Mais comment se fait-il au lieu de se ga fo ko ka choix gene place là. O tsega ke onene. Ne tsega so mo. Tsega so mare. Tiens là. Choix pour le join ya ke place là. Mo yere de yake. Join na ni mi je du wona. Al no kera ke. Musa de anyina. Dara ya anyina. Mada dunala. Mo yere de nana na ekibati. O kera chogodi. Nene. Al no o kera. O ta yira ko le kan ga flana fene choisir. Ne te dem sene tugun mo nene. Ebi ka ko fla de conforme. Kana olu da nyongo made. E ka to dara nku sele ni ko na me ebi ka ko nyi tuka na jura tata tinto ko. Tiela ni mega de me fem so ko na menenye bala tuka minani. Ni musa no ne abero na ne se bolu kore. Grand sœur. Grand sœur. Nous tate fouille wéré ni keliate. Aw. Parce que o bela fitini ne. Wa força ni ne muso flana ta ka soro be fola la o chema du mar fo ite no ltaw nene e ne ga jatemne ya doron e nya chilente ne refene nya chilente am benye be kula mene te dore dore muso woni ne ba furu fo ga nya beni alache a jaru ya maju yo ma re wali data la kama o jarani a belna te ne be muso furu na nene I ma dogal matere no kon be muso furu wa chen la jor ni e di ki joni nyima ko a jara aw ya ma ja e bi ga muso furu I farare jore kwarare ni e de ki jone nyama ke diga mutugo fo nyana ha I farare ne tumbolo mugure ne tare ko kolo kardu na idugu ni ma mu ko tane ke ibala tane do ne se ansi ne na ko ne ga so ga flash ya o se ayo pena leche Dogo, chantiki famne, mumbila. Chef. Muklo bila. Ne kumbe fe kachido fiena. Kachido fona nyana. Okay, muklo bila. Chef. Ne kumbe fe ka ne kumbe fe ka Ek me fera mu. Ne kumbe fe ka fina me na bara implare. Iko mu. Awo? Na na fina me fe ka bara impla pep. On batara kareda. Ahanyen befam. Zogo kwa. Iba mbe ya derinya chorogole ne kamaro. Dogo. Ama fe ko don komola be ko bo komola tia. Ama million wono. Don komola be bo komola tia. Imbi yani ga disjointa. Hey. Ebene to ne chemi. Ibi kitubuli. Imiri sani ga distorota. Sinon, ni faka.